Biye tene novembre kalo kle muka ani kele samba fla ani mukan fla bi anga donki waru konnala mi metalike sineja event la aleni Global Electro Canal Plus oluka tege di nyoma konnala uka chakeda mimbe ni no kenre barakere o korbo kalli o koni kera ka beni novembre kalo kleta ani kononten samba fla ani mukan fla anka nyini ngila ku mekene ka amina ndado langa wololal kuno kabola mi metalike jidola ni oye armasu fando yi aywa olu koni tamara mi ka se kuminde boko sigira flana adun ani mali dum bela jelema yasa ka se ka jido yere fen jumanye aywa anayini munye ka se ka oira mali denche mana musumana anka nyini ngila ku mekene ka amina ndado fenela kaboy mi metalike chakeda mi no olu yere koni be no ka se ka barakelo ko lu lakana aywa ni ngeleya alini ko worola no obina domina uka no obeta like sécurité sociale yere konina oluka nyine jemi kumeno kunche baro na kera ni dulanchi amina dadu fonela anga wolol konnala ka foroka meta jamana koka profina fo fragile na yimu sura me dunuli wolol konnala me bela jelen foka bela jelen walimano inakumi anya fotoka mina sineja event aleni Global Electro Canal Plus oluka tegedi nyoma konnala uka chake dami me ni oye sineja event yere o baro kolobo karli yere koni konnala mi na kera novembre kalo kleta ani kononton samba fla ani mugan fla akera no ye dolanchi terena oye COK ni alere koni be konate bula e wa kenen ka ibai ka fo ma chama yere koni kumbeni no abeta like kenre baraka yoro la e wa baraka yoro mi na la yini ye dona natawla e wa kaseka mako ko glan mali diu akelingili abella jile koni ye wa yira ka fo ni kenen pene koni abebla minami yere koni konnala o de kaseka anka bamana sheta wa kaseka o ke sira mi na be ben sigi nyogonya wa ni ka fara nyogon kan kaseka olu yere koni kufo atara ka bla o yere koni minen konnala ma chama o kumbe kenen kan demfa fo kata se kenen yere koni demba yere koni pene ma ba ka fo bi kenen yere koni asigi kera mami yere koni fe o de sineja kulubali ni alere sineja event yere koni ma nyamai ale kumara mi anka nyingal kilo uluka mikro la awa jara fo kata se sabalika inturema anka lame notre sineja kulubali et sineja event ka lancement de la lancement officiel ne au président de général anyamo bay donc amna damne ni evoluti de littérature donc au to bariche ou coloni fasa alors zore mna ke so ni artiste do kan apprécier tena natao anga baramna ke événement culturel boy na ko festival ou ni journée culturelle bao ou ni foire donc bientôt et en 2023 le mars 2023 donc anga un festival artistique et culturel de la commune donc o commune reste ko na dobe anga ko la nyena mani ala sona non ni ko interne de commune droma na la commune na amina district de Bamako no parami région ke no parami international là parce que malais be die famera je le fait malais be die fa akon karaye sur event ata en activité culturelle de localité ata quoi merci beaucoup ama ore fu ko sebe nafo kenen peneka demfa olu yere koni kumbe kenena mume talike alasani bo jaktila wa koni ye akani soja kaseka oira ani wule dami yere pene bafe ni kanyesi sineja eventi amanyema re konima ameje ambe alasani bo jakte kalame awa jara ka mikro la fokata se sabalikai turema Alassane Bo Jakte bon in contane no kosebe parce que événement bon santé nebulu kene mumbe ke ka foko chiffon sera ka wuli ka daw yere la ka foko be société créée société mumbe se ka baradi o yere kuma o yere ko fe ka baradi o chiffon nyoma o e kene wasale ka glon la fana anga fargulo nyina jela be ya munumbe anga la dala cheta uke olu fana farla kene nga kene nyina maya mse ka fo bi kene ye jamana ngorota kene doy pakata mali yere ka farafina ngorota kene dodo o de anse ambi de kambe me chief lo la se kene tigima no ye sineja kulubali ale de entreprise sineja event PDG hakilna bora ale de la ka fa ko hakilna ta bane hakilna ko damne de o sorolen kofe mo farala kampi ka deme ka kene demaya ka la nyinamaya ka yirala ka fa be baramuna ko sebela madu me nyina fa o chesiri de parce que ne gebe ken yira e damne mu konona na ibe mugon fi chamandi mara fo na fulo be do akono na fulo fa be mara kono adamne e mu ye sabal be nyini fe an chesiri ni kele ya unana ki chesiri ka do kele ya tiba mo ti hera soro ni masage ndale mbola donc ale ko fe be wule kan sama fana ka se chifin toma
Mali denmisɛnw ni n'a ka ja farafina denmisɛnw bɛɛ an bɛ bi waati mun na révolution industrielle o ye mansimafɛnw ka baara waati o kɛra an bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ bɛ ka taa sira kura de kan a fɔra ma ko révolution numérique adamaden bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ kalan hali ni ma taa ekɔli la bilen donc kalan kɔfɛ mun bɛ ɲini o ye ka ja gɛlɛya ka initiative ta ka da i yɛrɛ la ka sɔrɔ ɲini ka créer i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ nafa k'i i ɲɔgɔnna gɛrɛw nafa an ka siniɲɛsigi b'o dɔrɔn de la jamana b'a se kɛ o ye tiɲɛ ye nka baara créeli o jamanadenw ka baara de ye donc Sinaja ye mun kɛ bi a ye n na content kosɛbɛ n b'a ɲini sifin tɔw bɛɛ fɛ an ka da an yɛrɛ la k'a fɔ ko siniɲɛsigi baara créebaga ye anw yɛrɛ de an b'o de kɛ k'an faso dɛmɛ n'a ka ja k'an ka continent dɛmɛ n'o ye farafinna gun ye. denfa ɲuman bɛ yɔrɔ yɔrɔ la denba ɲuman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ nin nɔ maa min sɔnna ka jɔ kɛnɛ yɛrɛ kɔni denbaya yɛrɛ kɔrɔ ni ale ye madame Ture Asanatu Jakite ale fɛnɛ kumara an ka ɲininikɛlaw ka micro la Awa Jara Sabalikɛn Ture. n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ne yɛrɛ kɔntana kosɛbɛ an sigilen kun bɛ ko événement in tɛ se kundama min na tɛmɛ n'o bɛɛ kan an bɛ gouverneur fo a ka déplacement na ka monsieur le maire fo ne yɛrɛ ne dɔgɔnin ka dugutigi fo ka sigida alimami fo mɔgɔ fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan événement in na a diyara n ye an bɛ bɛɛ fo an bɛ président lutte africaine an b'a président an b'a fo ka kɛlɛkɛlaw yɛrɛ fo ka sapeur pompier fo policiw fo an y'u bɛɛ ye organisateurs yɛrɛ aw ni ce la fête fut belle vraiment mɔgɔ bɛ yan denmisɛnnin fɛn fɛn organisateur ka se PDG yɛrɛ ma a bɛɛ ye cadre de c'est des jeunes diplômés. Et puis la lutte c'est un métier noble. Vraiment ni kera komi damne bi kera ouverture ye anyena. Ambe ala deli ala kana danima. Nu yu sendo fenfena ala ka nyewu. Ka fo nu yu sendo fenfena ala ka nyewu. Baw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn aw ka kunbɛnni ɲuman na. N'an bɔra yen an bɛ taa ɲarela min kɛra sibirido nɔfɛburu kalo tile 19 san 2022 wa kɛnɛ sigira yen min bɛ tali kɛ ɲarela kalanso min bɛ nin nɔ ale yɛrɛ ni a dolanci kɛnɛ o ni ɲɔgɔn cɛ wa min bɛ tali kɛ jurukɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɔra saliw kɔnɔ ka na an bɛɛ da yɛrɛ kɔni kan yaasa min ye juro yɛrɛ ye ka se ka a yira maaw la fɛn jumɛn de don a laɲini ye jumɛn ye ka se ka a kanu don malidenw na ka ɲɛfɔli k'a la ayiwa o baara de kama kuma caman kɔni olu fɔra yen ani wale caman olu yirala min ye denmisɛnw yɛrɛ kɔni fɛ n'olu ye judokɛlaw ye o y'a yira k'a fɔ judo yɛrɛ kɔni maa caman ni o b'a faamuya k'a fɔ ko baribari fɛn don walima min bɛ tali kɛ wale la wale min ayiwa ni a bɛ tali kɛ tiɲɛniw ni ayiwa ko wɛrɛw la kɔni a kun ye ka se ka bɔ k'a yira diɲɛ bɛɛ la judo yɛrɛ kɔni ye fɛn ye min bɛ tali kɛ bonya o de ye judo ye ayiwa adamadenya o de bɛ kalan judo kɛyɔrɔ la ayiwa ka se ka denmisɛnninw ka se k'u kolo don fɛnɛ o de ye judo yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ ye o kama u y'a laɲini nin y'a ta ko fɔlɔ ka se ka bɔ ni a ye kɛnɛma k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ in kan maaba caman tun bɛ nin nɔ minnu ni olu bɛ tali kɛ wa judo yɛrɛ kɔni ta sira la nka kɛnɛ in a denfa yɛrɛ kɔni kun minɛlen bɛ n'o ye Mohamed Sise bolo caman yɛrɛ kɔni b'a wele Tupe Sise ale sɔnna min ye ka kuma Sidiki Ture ale ka kuma bara la. Ne tɔgɔ ye Mohamed Sise caman bɛ wele Tupe la o de nana ni Tupe Sise ye sinon n tɔgɔ yɛrɛ ye Mohamed Sise de ne nisɔndiyalen b'a don ka da kan judo fana ye farikolo ɲɛnajɛ min ye sport complet de don farikolo ɲɛnajɛ dafalen de don donc o jukɔrɔma dondonni a ka se ka san sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan o de ye ne yɛrɛ miirina ye o hakilina de ye n bila ka fara o kan pour que ka se ka nin kɛnɛ in sigi n yɛrɛ hakilina ye min ye nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna ka se ka caya quartier wɛrɛw la commune wɛrɛw kɔnɔ fo ka kɛ Mali fan bɛɛ walasa hali bi judo Mali judo bɛ yɔrɔ min na a ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen na parce que an ka mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ taa compétition internationale la ka segin ka na fo ni mɔgɔ y'u yiri la sinon u dɔɔninba tɛ ten tɔ or u dun bɛ taa faso de kunkɔrɔ ta ka segin n'a ye donc ne bɛ fɛ judo ka dɔn kosɛbɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ discipline tɔw fana dɔnnen don cogo min na. Donc vraiment ne nisɔndiyalen don combat bɛɛ lajɛlen bɛ hauteur la tiɲɛ na a bɛ ka kɛ discipline kɔnɔ a bɛ ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ cadre kɔnɔ vraiment nisɔndiyalen b'a don compétent bɛɛ lajɛlen kɔrɔ
vraiment aw bɛɛ merci organisateur yɛrɛ ka nin hakilina ɲuman in na n ka foli belebeleba b'u bɛɛ ye ni ala sɔnna a ma wagati o wagati n'u wulila ka se ma ni ala sɔnna n ka dɛmɛ tɛ to kɔfɛ n pɛrɛnlen don k'olu dɛmɛ n pɛrɛnnen don ka discipline wɛrɛw dɛmɛ fɛn fɛn bɛ farikolo ɲɛnajɛ kadiri kɔnɔla la ni ala ka jɛ kumakuncɛ kuma min bɛ n bolo n bɛ dugawu kɛ mali de ye ala ka mali basigi ala ka maliyɛnw bɛn kelen ma o de bɛ n bolo kumakuncɛ kuma la parce que an taara fan o fan an ka jamana in de b'an kɔ donc an ma hakili t'o la an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ maliko kuma in fɔ ye ala ka jamana basigi merci. Mohamed Sise di Tupe Sise ale ka kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ nisɔndiya kuma wa min bɛ tali kɛ Seydou Traoré ale yɛrɛ ni champion do 113 a kɔni y'o kɛ champion la Mali la bi ale kelina in kɔni bɔra ale yɛrɛ de kɔni na bari ka d'a kan a y'a ye k'a fɔ judo ye fɛn ye a man ka dogo min ye malidenw na a man ka dogo denmisɛnw na o kama a ye laɲini kɛ kɛnɛ in ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ kɔni faso la ni o ye ɲarela ye ayiwa o de hukumu kɔnɔna la a sɔnna fɛnɛ ka se ka kuma an ka kuma bara la kɛnɛ in kan a ye a ka nisɔndiya ni a ka bonya yira k'a yira k'a fɔ nin kɔni y'a daminɛ nka nin tɛ a laban ye an bɛ ale lamɛn Sidiki Ture ale y'a ɲininkali k'a la. tɔgɔ Seydou Traoré ne ye ancien judoka athlétique kɔrɔ ye 13 ans champion du Mali n ye san 13 kɛ Mali judo champion la n ye judo kɛ jamana kɔnɔ fan caman voilà ayiwa an bɛ kɛnɛ min kan judo ɲɛtaga kɛnɛ an b'o de kɛnɛ kan bi an ye dɛmɛ ɲini an balima n'an sinjiw ni sport kanumɔgɔw fɛ o dɛmɛ la an y'an ka an dɛmɛbagaba min sɔrɔ an bolokɔrɔ o de kɛra maître Tupe Sise i komi a bɛ kubu da a jɔyɔrɔ ka bon Mali sport la cogo min na taekwondo ni balontan ni tɔɔrɔw kɔnɔ nin ye judo kɔni a tiɲɛ fɔlɔ ye an wulila ka s'a ma ka dɛmɛ ɲini a fɛ a k'a ɲini a k'an dɛmɛ walasa ka se ka judo la développer o de don an b'o kɛnɛ de kan bi. mais laɲini yɛrɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. laɲini c'est pour le développement du judo malien an ye fɛn dɔ de kalan anw bɛ fɛn dɔ de dɔn les anciens judokas an bɛ nana k'o de bila en pratique. Mali judo a ɲɛ dogolen tɛ mɔgɔ si la bi aw journalistes na anw judokɛlaw an bɛ don min na ko bi a bɛ ɲɛ mun kan an bɛɛ k'an fanga don a kɔrɔ o de ka fisa an bɛ se k'o de fɔ ka da ye wala kare kɔnɔ an ka judo tununnen don an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔ judo fanga dɔgɔyalen don n'an bɔra ni judo ye tan a bɛ judokaw a bɛ mɔgɔw permettre mɔgɔ minnu tɛ temps sɔrɔ ka taa judo la yɔrɔ datugulen na u tɛmɛtɔ bɛ se k'u jɔ k'a lajɛ u b'a dɔn fɛn sugu min don u bɛ don a la o kama. Voilà, sport y'o de ye sport kɛyɔrɔ ye fɛn so fila de ye kɛnɛyaso kalanso o de ye sport ye awɔ k'o lase aw ma commune bɛɛ lajɛlen an y'a dabɔ mun kama commune bɛɛ k'a sɔrɔ ne ye Ɲarelaka ye ne ye Ɲarelaka den ye ne ye judo kɛ Ɲarela yan ka kɛ champion du Mali ka fɛn caman sɔrɔ ka dɔnniya caman kalan a ka di n ye ka n ka quartier mɔgɔw de kalan a la n ka quartier k'a bénéficier ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye n ka entraîneur b'a fɔ an ye cogo min na fo de yafa a banna a ko ni ba ni ba sinamuso bɛ kɛlɛ la bɛɛ ka ala deli i ba ka bin an ka ala deli la an ka sport ka se ka taa ɲɛ ala ni maître Tupe ninnu ka barikaw kosɔn. ne bɛ kuma mun sɔrɔ k'a fɔ ka foli se judoka bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ kɛrɛfɛ minnu b'a kɔnɔ minnu yɛrɛ sigilen don k'a lajɛ bɛɛ ka wuli k'i fanga don Mali judo kɔrɔ an bɛ don min na an bɛ ko bi judo mɔgɔw b'a den bɛɛ lajɛlen na ka tila ka wele bila sponsor ma i ko maître Tupe ninnu ɲɔgɔnnaw u k'u bolo don an ka sport kɔnɔ an kɔni ye fɛn dɔ kalan anw bɛ se fɛn dɔ la nka fɛn dafa fɛn na o de bɛ fɛn dɔ ɲɛ sport n'a jɔyɔrɔ sponsor n'u jɔyɔrɔ o de don k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ maître Tupe fo nin commission in daminɛ ni bi cɛ aw yɛrɛ nana a ye kɛnɛ kɛcogoya ye a daminɛ ni bi cɛ an sɛgɛnna a ko la kosɛbɛ nka ala n'a yɛrɛ ka jija n'a ka cɛsiri fɛ a wulila k'i jɔ an kɔrɔ ko judo de ka d'a ye ko denmisɛnninw de ka d'a ye ko denmisɛnninw dɛmɛli de ka d'a ye an bɛ maître Tupe Sise fo k'a barikada. kɛnɛ foyi tɛ ja ni musolakaw yɛrɛ kɔni tɛ mun na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ jurukɛlaw la cɛmanw tun bɛ cogoya min na musomanw yɛrɛ fɛnɛ kɔni tun bɛ yen nɔ nka kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ musolaka caman olu yɛrɛ kɔni kun taara min ye ka se ka filɛli kɛ balimamuso tun bɛ yen nɔ ni ale ye madame Traoré Awa Jire a fɛnɛ ye min ye arimaso kɛla ye a y'a ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in kɔni kan wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka wele bɛ taa ka taa jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma ale ni jurukɛlaw yɛrɛ ma fo ka taa se min ye musolakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye arimaso yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la judo an bɛ jɛ an bɛ madame Traoré Awa Jire Sidiki Ture ale ka kuma bara la.
Mosquée. Mais bella de l'info, mais Madame Traoré Awa Djuré, mais bon ñaari la yang. Awa. Je keneen soro mbal ma ke fe no Seydou. Seydou a jijale no almarcho ko la kosobe so la discipline sugusugo. Mais keneen ne ko ma re judo kade. Vraiment ci bla ma ngomena agla me mena fo. Ma agla keleme vraiment akadine ñere combattant ko ne sportif ko ne taekwondo de kateme. Mo ko chama do tene japona. Mais si ça me judo ko kere de temps. Nebe mini amo ko fe ananga famo fe ani eta fe ou pas le ko jeunesse de me ana erna sa ko to jeunesse bolo surtout discipline me on na sa surtout judo malien vraiment il est tard to jeunesse bolo dem sonu ne be sport ko no le sport do mo ko ba se sport do mais sport famba re dem senu détail surtout judo amba nyini judo nyamo fe ou pas se ko doni ou ka dem sonu consulter judo ko ko no ou ka judo to dem sonu bolo mais le ko mbode gelamba nyini judo nyamo fe ou ka judo to jeunesse bolo jeunesse chesileno jeunesse be barafe ni organiser la nyarla pour montrer à tout le monde djebe mal nyarla don terrain commune de commune manaka yoro commune info commune 6 kaida judo be valeur là dem senu jamais judo là surtout jeunesse malien manya sport ko mais comment me judo va kere ka vraiment amba nyini judo nyamo ko fe ko judo di dem senu ga baraka judo na la sola ma me taka nyami nyini judo lo be soro vraiment ga benen ni na jenye kontanendo nyode fo mo bune nyaja organiser ne yera wude do abe ko kelene kontanendo dem senu wera kontana fe ni fe prite fe ga yo soro mais menyi ni ngakuma ko ni geleme ni judo nyamo ko mo safe ñu ko lo ko seri dem senu ma on de sika fo an sika tam ne ko tita magia ga fo parce que mes sport ke nyeshi be ga la je connais mais mes judo kene de ga amu deli ala re ga ko seri dem senu ma jeunesse bi judo be développer avec barka mali be nyata mi ko judo la bi soro surtout amuso ne discipline fe la je mal la ba so muso ba bela ye taekwondo ta ye aikido ta ye shotokan ta ye kinfuta ye judo ta ye senkikata imana art martial fe la je mal la iba so muso ba la chesri lelo uba ke cheni muso kon tisika ke kle mais muso fe be art martial kon be ba chesri ka ke dianye ni dusukuma ya soro to komna uba glante uta che muso fe be discipline ngono abeka ala dele de nu duna discipline ngono atu bali furula atu yele maku be che ne reflene furula alhamdulillah me nga furula alhamdulillah mais wati temna ni ba fo che mais ko bena ko maredo no ko ni bangi ni mustafa be discipline kono ikika discipline ga keto la parce que ni me ar marcho discipline do mararedo mara folo musode wonani maro muso munu meni jule wona be chesirlelo abebe bala de ke amba nyini malinya mo fe ali bi ko segu ko jule di dem sonu ma jena sire ta jule ka duma amebo ukeneka ameta mime talike kanam fokata se mi anam aleni CMSI ani INPC krenkrena la chake dam yere koni be ni obe ni no barakelo olu yere koni ka lakana yere koni sabatili obela jelen koni kama wa olu koni yasa kaseka haklina kunklina ko olu ke klinye benin kliya kaseka o fanga yere koni fene buya barakelo nuni nyogonche o kama olu koni nye dolanchi keneski o dolanchi kenemi sigira abara kunche no bebe a finalement olude koni yere koni be sena ga finali akoni bena no ye caisse malin de sécurité sociale ale ni INPC olude koni tara kaseka finali yere koni ta ala ye caisse malin de sécurité sociale wa ale koni wulilani jonjon yere koni nga yani oche ibaye ka fo joro sabana o yini ni fene kumbe sena o kumbe kanam no ye Jean Koulibaly ale ka baraka yoro ye fokata se anam ale yere koni ma wa nga o joro sabana o dira minye kanama Jean Koulibaly olu wulani o joro koni ye nga anya fo maba chama kumbe kene nga ministry kumbe ni no fokata se INPC directeur aleni anam directeur nunu bella jelen koni ye u felanu haklina wa kaseka o wele koni yira bay ka fo ya yira ka fo abara bella jelen meta kabla minami kono o de ye kaseka halamadinya mi be barakela nunu nyogonche kaseka o kolo wele koni don tuga mina wa jenyonya ministeriya mi ni obetalike bara hukumu konnala
kaseka o kɔni o fanga yɛrɛ kɔni bonya cogoya min na wa laseli kɛra min bɛ tali kɛ Usmane Karim Kulibali fɛ ka taa hukumu kɔnɔna la nka k'a dafa o bɛ tali kɛ Anam yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaaba n'o ye Ami Ben Aman Traoré ale kɔni fɛnɛ kumara min bɛ tali kɛ Usmane Kulibali ale y'a fɔ kadira min kɔnɔna la ka se ka o kɔni dɔ fara o kuma de kɔni kan a bɛɛ kun ye min ye ka se ka adamadenya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yira k'a fɔ baarakɛyɔrɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye kelen ayiwa u bɛɛ lajɛlen kan ka boli hakilina kelen de kɔnɔ u kan ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn faamuya ayiwa hukumu de kama a kɛra ka se ka u gɛrɛ kɔni ɲɔgɔn na minisiri yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya yɛrɛ kɔni baara bɛɛ lajɛlen ma ale kɔni ye nin wale in k'a fɔ ka tila k'a yira k'a fɔ nin ka k'a siɲɛ fɔlɔ ye nka nin kana kɛ a siɲɛ laban ye. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Niger jamana la bi an bɛ waati min na Faransi jamana ɲɛma olu yɛrɛ kɔni ye hélicoptère n'a bɛ fɔ min ma hélicoptère gazelle ka se ka o fila k'o di Niger jamana yɛrɛ kɔni ma a bɛ tali kɛ banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli la nka bi an bɛ waati min na n'i ye Faransi jamana olu ka kɛlɛkɛminɛ dita la n'o bɛ tali kɛ pankuru la Niger jamana yɛrɛ kɔni ma a mumɛ bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ fɔ 5 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la a bɛ tali kɛ ka se ka banbaci minnu ni olu bɛ cɛncɛnkan jamanaw la ka se ka olu tɛgɛ jalen bɔ o jamana ninnu kɔni kan na cogoya min na ka bɔ yen an bɛ taa min ye Lamɛriki jamana kan u ka dɔnkilidala min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Kenny West ayiwa bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko kalafili minnu n'o olu baaraw bɛna kɛ Lamɛriki jamana kan san 2024 waati la a ko ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye yaasa ka se cogoya min na ka Lamɛriki mara o fanga ka se ka i kan bɔ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔfɛ kɔni ye ni laseli kɛ u ka poste New York ale yɛrɛ kɔni sanfɛ ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaruw la min laseraw ma Television a baarakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'olu kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi ja ninnu ka se ka olu fɛnɛ cari diɲɛ bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a ka tuguɲɔgɔnkɔ fɛnɛ la ayiwa a k'an bɛn